Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Fala ye fana seere de bɛ ba kɔ kuma bɛɛ. N bolo bila n k'i sɔn maa ɲumanya o tamaseere to o ye fiyewu. Kanja Kuyate ko ni maa min ye balimaya duman ni kurun bila fala ye i bɛ t'i sigi yɛrɛdɔnbaliya fuga kan. Maa si ka n'i nɛgɛ k'i balimaw bila. Bɛɛ bɛ ba i la nka i balimaw tɛ ba i la, i sinjiw tɛ ba i la, i dimanaw tɛ ba i la fala ye. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. Mali a tɔgɔ fɔli dɔrɔn bɛ ŋɔɲa dɔw la bi. Mali a ka hɛrɛ dɔrɔn fɔli o bɛ maa caman degun bi. Mali k'a fɔ ko ale bɛ ka san sɔrɔ dɔw ko ko o ka kɛ nkalon ye su ani tile. Fala ye ni min kɛra o bɛ lakali. An bɛ taa OMVS la min ye ba Senegali k'ale mɔnɔbɔ k'a kɛ lafiya ye jamana saba in bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Mali, Moritani ani Senegali ye fala ye. Baara in ale sungun kun ye sa ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ sigiɲɔgɔnya jamanaw cɛ a ka kɛ misali ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na min ye ba Senegali ye. Ale hakilinaw n'a miirinaw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Moritanikaw fɛ yen mars kalo tile 11 san 1972 jamanakuntigi minnu y'a tu tigɛ o ye anw ka generali ye n'o ye Musa Tarawele ye min ye wolofaw olu ka poète président n'o ye Léopold Sédar Senghor ye. A waati a y'a sɔrɔ maa min bɛ jamanakuntigiya la Moritani fala ye o tɔgɔ ye ko Moktar Ould Daddah. Olu de ye nin ko in sigi. Kɔfɛ sa san 2026 san min ye Laginɛkaw ye olu nana don tɔn in kɔnɔna fala ye. Tɔn in a sigikun ye mun ye? Magwɛ, degun min ye waati yɛlɛma n'a kɔlɔlɔw ni waati yɛrɛ kɛcogo ye. Ba bolo fɛ n'o ye ba Senegali ye k'a mɔnɔbɔ. Mɔnɔbɔli o taara wolo fɛn fɔlɔ jumɛn na? U ye Manantali baraji sigi fala ye. Baraji in sigida sa kuran k'o sɔrɔ. O hukumu kɔnɔna sa 100 sarada la 52 ko ka o kuran k'o di Mali ma. 33 k'o di Senegal ma. Min ye 15 k'o ta k'o di Moritani ma fala ye. Min ye baraji ye Manantalikaw fɛ yen a tɔnɔ o tɛ se ka fɔ fo ka ban. Munna Mali ta cayara ni bɛɛ ta ye? Sabula baraji in yɛrɛ sigilen don Mali dugukolo kan. Wa min ye jamana saba in na Mali kelen de ye jamana ye ni kwaji tɛ jamana min na fala ye tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kwaji sɔrɔ. Baara nana sigi sen kan sa ko ka min ye ba Senegali ye k'ale fana mɔnɔnfa o la sa ko k'a daminɛ Saint-Louis-kaw fɛ yen ka na se anw fɛ yen Kayi mara la an b'i de di ko yaasa ba kɔnɔ ka bɔ ka ba fɛrɛ fiyewu. Baara in fala kabini san 1972 o miirina don dɛ. I ɲɛ bɛ kuma min na samasama n'a ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na a hakilina tara kabini o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ an kun b'an bamusow fɛ yen. O tɛ de fala ye min ye ka ba in kɔnɔbɔ k'a fɛrɛ ye a tɔnɔ ka ca kosɛbɛ sabula OMVS yɛrɛ sigira mun kan an ka di n'o ye kura ye k'o ɲini ka bakan baaraw k'olu sigi sen kan min ye barajibaw ye k'olu sigi an ka tɔnɔ n'a nafaw tila ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ n'an ka sɔrɔ n'an ka baara kɛcogow ye. O la sa a yira k'a fɔ ko Saint-Louis ale bakankun kan ni kwaji kwankun kan fala ye ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ bɛ ale la ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ min n'o o ka ɲi kosɛbɛ. O la Saint-Louis taara sa ko ale kɔnɔ ba Senegali fɛ k'o kɔnɔbɔ k'o fɛrɛ ka na fɔ Mali min ye an bɛ dedikaw fɛ yen ye. Baara in miirina in sɔrɔla a mɛnna nka a yera k'a fɔ sa ko degun yera la fala ye. Kun fɔlɔ tun kan ka kɛ mun ye? Ka min ye ba Senegali k'ale kɔnɔbɔ kosɛbɛ k'a daminɛ Saint-Louis la min ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ye kwaji bɛ yen min ye ba bolofara fana ye n'o ye ba Senegali bolofara fana bɛ a fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Saint-Louis-kaw fɛ yen. Ni kwaji senna ka na anw ba bolo senna ka na anw fan fɛ fala ye a bɛ taa an bila kwaji de la. O senfɛ n'a ma ɲɛ k'a bɛ sen fo an ka jɔyɔrɔw k'a la. Podorikaw fɛ yen escale bɛ kɛ yen min ye Richard Toll ye escale bɛ kɛ yen Matam, Bakel ka na se Kayi kɔnɔna ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛna kɛ nka o la sa fala ye fo min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi kurungan bateau ale ni min ye bakan bateau ale ni motɛriw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛrɛ cogo min na ko ka o de sigi o de filɛ nin ye ko yalama min ye ba Senegali kɔnɔ fɛrɛli ye fala ye k'a bɛ Mali se kwaji la wa ko awɔ a bɛ Mali se kwaji la wa min ye ba fana sanfɛ ba Senegali sanfɛ fana an bɛ k'o fana kan koyi n'o y'a sɔrɔ dingɛ in kan ka bɔ ka baara kɔnɔ fɛrɛ bateau minnu bɛ taa kwaji sanfɛ ka taa minɛn ta fala ye u bɛ taa kwaji da de la dɛ u tɛ taa ta danganda la dɛ
a bɛ taa kwaji de da la Senegalikaw fɛ Saint-Louis k'a kɔnɔ fɛrɛlen ka boli ka na fɔ Ambidié di nka o sira kan sa jɔyɔrɔ bɛ k'a la sabula maaw n'u magoɲɛw don jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min o baara min kɛlen filɛ nin ye kurunkan boli dɔrɔn tɛ han bato belebelew de nalen don ka na sigi yaasa ka se ka minɛnw cɛ ka bɔ Senegalikaw fɛ yen a bɛ fɔ kwaji min ma ko Océan Atlantique o ka se ka na i mɔnɔbɔ baara in fala ye a musaka caya fɛ a tun ma se ka sen sɔrɔ han nka dɔw y'a jira k'a fɔ ni nin kun kɛra Mali kun ka terrain ko kun tɛ don ba la koyi siraba Mali kun t'o jate sabula doni minnu bɛ yen n'o ye dugujukɔrɔ nafaw ye angɛrɛw ye ka taa se balow ma minan girimanbaw tajiw ni fɛnw Mali kun b'a bɛɛ dosi nin yɔrɔ in fɛ fala ye ka na o la ɲɛ wɛrɛw yera ko la ka baara in k'a dɛrɛ k'a jɔ kaki a tɛ taa ɲɛ a tɛna kɔ min ye baara ye a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko ba don wa kwaji don han n'i y'a ta cogo lajɛ a bɛ kɛ sa i n'a fɔ Mali kɔni bɛ bato bɛ bɔ Mali de kɔnɔ fala ye ka ji minɛ sa janvier kalo a b'o samali daminɛ a bɛ ji samali daminɛ ka na ka se ka fɔ Ambidié dikaw fɛ yen nka kunbɛlanw bɛ k'a la dɛ n tɛ don la on s'en finit kayi kɛ ah aha o baara ninnu de fala ye o de wari ka ca o de ye kataba 4 ye sisan OMVS ka lajɛ de sen fɛ min kɛra Mauritanienkaw fɛ yen janvier kalo tile 30 n'a tile 31 ɲinini la sa k'a t'a lajɛ a ka papier in walawala sa wa a ka poussière bɔ nin kan a ka na n'a ye a ka se ka kɛ ka baara kɛ wa o de la sa OMVS ɲɛmaaw ko u ka laɲini ni barokuncɛ sen fɛ ko k'u sɔnna fala ye sisan ko ka baara daminɛ sɛbɛn wari miliyari 7 o bɛ ka ɲini min ye ba kɔnɔ bɔli o de baaraw bɛna kɛ fɔlɔ ba Senegali kɔnɔ bɔli k'a fɛrɛ n'o tɛ kurun kun delila ka boli a kan ka bɔ Senegali kan na min ye port char dɔ ye o kun nana o ja b'an bolo n'Ala sɔnna ma sini an o video yira maaw la o kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka waati nka fala ye sen tilara ka da baara in kan bi Ambidié di ale de bɛna kɛ Mali donda ye ka ɲɛsin kwaji ma han sabula kilomɛtiri 905 o baara de kan ka kɛ ba Senegali sanfɛla la ka se ka na wa n'i ye kurun ta ye fala ye fo kwaji da Saint-Louis kaw fɛ yen ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko an tɛna taa kwaji da la k'u m'a faamu dɛ ko kuma k'u b'a fɛ mun ka kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko cogo di fala ye baara in mun y'a gɛlɛya musaka nka nin waati laban in na i b'a dɔn k'a fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaw ka ca a bɛɛ lajɛlen ti ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye i bɛ maaw ye taa ni ka segin la OMVS jɔyɔrɔ ɲinini na n'o ye a commissariat ɲinini fala ye min ye Mauritanienkaw ye olu nan'u jabala kɛ Mali ye koyi k'a y'a lajɛ a y'an dɛmɛ an fana ka maaw ko n'an y'aw dɛmɛ a bɛ mun k'an ye k'aw ni kan fɛn jumɛn Mali mɔgɔw ko a bɛ Ambidié de dilan dɛ Asimi ko ale ti dɔwɛrɛ dɔn k'a baara daminɛ n'a ma daminɛ musaka tɛ sɔrɔ a tɛ se ka kɛ a ko ale ka Mauritanie dɛmɛni ye o de ye fala ye o de sen fɛ Mauritanienkaw ye taa ni ka segin caman kɛ an fɛ yan fala ye nin baara in de kun don bi musaka n'o ye sefa wari miliyari 7 ye u bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan avril kalo nata in kayikaw fɛ Ambidié di baara min na taa daminɛ n'o ye ka ba Senegali kɔnɔ bɔ fo ka taa an se kwaji ma an bɛ taa minɛnw de ta ye kwaji da la Saint-Louis kaw fɛ k'a sɛnsɛn kurunbaw la nka waati de b'a la dɛ fala ye san kalo 12 tɛ dɛ a nafa ye mun ye an bɛ ka musaka min don siraba la siraba taali bɛ nɔgɔya kosɛbɛ filanan ye mun ye terrain o fana nali bɛ nɔgɔya kosɛbɛ wa ale da ka di a nafa ka bon a bɛ se ka fɛn caman kɛ wa dugu caman bɛ yiriwa a sen fɛ i n'a fɔ n'i ye terrain sira yɛrɛ fana minɛ cogo min na fala ye kuma tɛ bi yɛrɛ Mali ni Senegali yɛrɛ cɛ terrain yɛrɛ jɔlen don aya n y'a mɛn jata fana jɔlen don ale fana ayiwa fala ye n y'a mɛn an ka terrain ko to yen o ye don dɔ la baabu ye a jɔra kun min na a tɛ se ka wuli kun min na mun b'a kan o fana ye don dɔ la baabu ye n'Ala sɔnna a ma an bɛ s'a ma o a bɛ kɛ cadeau ye ka di dɔ ma yan don dɔ la bi ta in ka bɔ Saint-Louis ka na Ambidié di nin de b'a kɔnɔ fala ye nin tɛ sugula kuma ye dɛ nin tɛ ko n tulo ka di kuma ye dɛ u bɛɛ lajɛlen ka taga min ye OMVS page sanfɛ fala ye a sɛbɛnnen bɛ yen anw ma foyi fara a kan ni min kɛra kɔ farankan ye min ye Asimi de ko n'a ma ɲɛ ko anw bɛ aw dɛmɛ nin ko in bɛ yen nin ka fisa anw ma
an k'a daminɛ bani a ye sɔn an k'a daminɛ sɛbɛn in mɛnna kɛrɛfɛ fala ye kabini san 1972 fo bi a dalen don yen sisan layidu kɔni taara ni ala sɔnna a ma nka ko in fala ye a musaka dara wuli ka bon dɛ miliyari 500 ko kuma de bɛ ka fɔ a la dɛ ni wari bɛ yen san 2 san 3 san 5 baara don nka ni wari tɛ yen a bɛ sɔn ka san wɛrɛ kɛ tuguni dɛ yɔrɔ n ka muso ko ɲɛnabɔ a tɔ tora wari ko i ma foyi kɛ fɔlɔ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di maliyɛnw ma fala ye maliyɛnw de bɛ kunpan la nin ko in na u kun t'a dɔn mun bɛ yen nin de bɛ yen kɔgɔji kɔni tɛ o n'a ka d'an ye yɛrɛ an bɛ yɛlɛma seliw yɛrɛ ka taa parce que nin bɛna na ni mun ye fala ye maa minnu bɛ bato baara kɛ maa minnu bɛ baara kɛ kɔgɔjida la maa minnu bɛ doniw charger minnu ye jagokɛlaw ye min ye dugumisɛnw ye n'a baara sera ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ yiriwa wa min ye minan ye a tɛ taa ta dangan da la dɛ fala ye dangan de bi se ka taa bila kɔgɔji la n'o ye pɔri ye n'i ma o bɛ fɔ cogo di an kunna kɔgɔji la wa an ma bɔ a la de n'i bɛ taa minan ta wala tiɲɛ la ala ka sababu ɲuman k'an ye nin ye maliyɛnw ka kado ye bi sɔgɔmada in na i keyita dugutigi ni wari dafara